a ye tiɲɛ n'i ye an ka kunnafonidi jateminɛ I b'a ye k'a fɔ bakuruba la n'i ye a ta kɛmɛ kɛmɛ I bɛ taa sɔrɔ mun bɛ di an bolo nanzarakan na a bɛ taa jɔ 80 mais a ka ca n'o ye ne fɛ o ye gɛlɛyaba de ye o de bɛ se k'a to gouvernement bɛ fɛn caman boloda a bɛ baara caman kɛ jamanadenw t'a dɔn alors que baara kun ye mun ye o jamanadenw de ye ni an dun y'a fɔ kan na u tɛ kan mun faamu a ka gɛlɛn u ka an suit n'u dun ma se ka a faamu min bɛ ka kɛ a tɛ dɔn donc a bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ ye jamana ɲɛmaaw ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o de kosɔn an y'a ɲini k'a fɔ an ka ba don an ka kanw la an y'o de fɔ an ka baara talen k'a fɔ a ka d'an ye jamana ɲɛmaa bɛɛ ministre so bɛɛ k'a lajɛ n'i ye kunnafoni di nanzarakan na I k'a lajɛ k'a di I ka kan na a ma fɔ a bɛɛ ka di bamanankan na ni min bɛ filakan mɛn u k'a fɔ filakan na an ka kunnafoni di sow k'a lajɛ u bɛ se k'u bayɛlɛma cogo min na walasa mɔgɔ wɛrɛw k'a mɛn ni min bɛ se kadɔkan na ni min bɛ se bamanankan na ni min bɛ se marakakan na bɛɛ k'a ta fɔ a ka kan na a b'a to n'i ye mɛn k'a fɔ e yɛrɛ bɛ se ka kuma in fɔ I lafɛrɛlen a bɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔden minnu fana ma olu fana bɛ se k'a faamu ale bɛ se k'a to jamana ɲɛmaaw ani jamanadenw aw ka kan kelen fɔ parce que n'aw bɛ ka kan dɔ fɔ a tɛ k'a fɔ u ka kan na aw dun bɛ ka baara kɛ olu ye n'i m'i kɔlɔsi I bɛ baara ɲuman kɛ mais a tɛ faamu n'a dun ma faamu a bɛ gɛlɛya I b'a fɛ ka jamanadenw ka nafa min sɔrɔ a la k'o nafa sɔrɔ a la hakili la o gɛlɛya b'an kan o de kosɔn an y'a ɲini k'a fɔ an ka todunkanw an ka se ka ɲɛmaaw ka se ka lasiri kɛ a la o de kosɔn n'i ye an ye laɲini kɛ k'a fɔ a kɛra an ka télévision soba ye o a kɛra an ka kunnafoni di so minnu bɛ yen minnu ni o ye jamana ta ye u k'a lajɛ ka ba don an ka kanw la parce que an bɛ se k'an sinsin olu de kan parce que jamana sago b'olu la a man kan an ka kan wɛrɛ fɔ an ka o fɛnw la mun t'a to jamanadenw t'a faamu an ka kuma min bɛ se k'a to parce que an bɛ ka kuma o de ye an dun y'a ye bi k'a fɔ n'i y'a ta bakuruba la kɛmɛ kɛmɛ I bɛ taa sɔrɔ maliyɛnw tɛ tubabukan mɛn o de ka ca minnu b'a mɛn n'an dun y'an ka jamukan bɛɛ kɛ o kan na o kɔrɔ k'a fɔ an ye jama fanba bila kɛrɛfɛ donc a ɲinina an ka kunnafoni so di sow ma u ka se ka a ɲini ka an ka kanw fɔ an ka kan fɔ waati fana na waati min b'a to u b'a faamu donc a ka kɛ waati la a ka an ka barika don a la a waati ani a janya parce que kana waati kunkurun dɔ di mɔgɔ ma mun tɛ se k'a to ka faamuyali kɛ donc an y'o bolo da ni Ala sɔnna ma don nataw la mɔgɔw b'o yɔrɔw ye